Aw bɛɛ lajɛlen folen don Mumini Kulibali champion bi an bɛna chinois kan jateden fɔ aw ye ka daminɛ fula ka taa bila 20 na an b'a daminɛ fula an b'a fɔ ling o ye fu ye i kelen ar fila san saba si naani wu duuru六wɔɔrɔ ci wolonwula pa segin jiw kɔnɔntɔn十tan donc n'i y'o fɔ an bɛ segin o kan tuguni零一二三四五六七八九十o ye ka daminɛ 1 na ka taa bila 10 na donc n'i kilar'o la ka bɔ 10 na ka taa bila 20 na i bɛ 10 fɔ ka sɔrɔ ka ye kelen mun fɔ ka tila k'o d'a kan 11 11 12 12 13 13 14 14 15 15 16 16 17 17 18 18 19 19 20 o ye 20 donc nin ye jatedenw ye n bɛ se ka dafalen ka tuguni 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 donc nin bɛɛ la an bɛ se k'an janto yɔrɔ mun na kosɛbɛ o ye wolonwula fɔ wagati ye n'an bɛ wolonwula fɔ an bɛ fiɲɛ bɔ ɲi sanfɛta ani dugumata ni ɲɔgɔn cɛ ti voilà ti voilà o dɔrɔn de don shi o ye 10 de ye an fana bɛ se k'an janto o yɔrɔ la shi donc nin de don ka daminɛ fula ka taa bila 20 na chinois kan jateden na o ye nin de ye 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 donc nin de don an b'an janto fɔlen fila in na n'o ye wolonwula ani 10 o fɔ yɔrɔ ye an b'an janto o yɔrɔ la o dɔrɔn de ka gɛlɛ a la a tɔ ninnu o ka nɔgɔ voilà donc nin ye chinois kan jatew ye nɔgɔman na donc n'i bɛ fɛ k'an ka video natɔw sɔrɔ i bɛ numéro mun filɛ ɲɛfɛ i bɛ nin numéro ta n'i ye nin numéro ajouter n'i ye message ci i bɛ se ka don an ka groupe kɔnɔna na i bɛ don an ka plateforme kɔnɔna na walasa ka se k'an ka video natɔw sɔrɔ fɛn saba de don chinois kan karate ani fasoden ɲumanya donc an k'an bɛn video wɛrɛ la